ka wali ɲuman dɔn ka nɛɛma ni kisi ɲin'a fɛ a ko caya kira Muhammad ka sallallahu alayhi wa sallam an'a ka so dunkew an'a ka sahabaw ani mɔgɔ mɔgɔ tuguru ko fo ka taa se alkiyama jɔdon ma. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli a ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen fara o jamakulu sanuma in kan. An bɛ Ala deli a kan bɛ sawaba ma. O tɛmɛnen kɔfɛ nin ye an ka walanda kɛnɛ n'o de ye usulul imani fi daw'il kitabi was sunnah. Limaniya jɔsenw a nana alkurana kɔnɔ cogo mun na ani kira ka sunna sallallahu alayhi wa sallam. An bɛ Ala deli Ala k'an ka limaniya jidi. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli o limaniya in Ala k'o sabati an bolo fo ka taa se saya ma. An bɛ Ala deli saya waati a k'a sɔrɔ an ka limaniya dafalen don. Walanda tɛmɛnen an ka kuma bolila masala dɔ kan n'o de ye Ala ye kira sugandi ni fɛn minnu ye walima Ala ye kira kɛrɛnkɛrɛn ni fɛn minnu ye n'o de ye al-khasa'is. An ye seegin fɔ la a n'a dalilu. Allah subhanahu wa ta'ala ye kira sugandi ni fɛn minnu ye a ka caw ye mais a kunbaba ye an ye seegin mun fɔ walanda tɛmɛnen. Hali n'a sɔrɔ la dɔnnibagaw ye fɛn dɔw jate min khasa'is nabi sallallahu alayhi wa sallam lakin a ma sabati. Idan an tɛ se ka fɛn dɔ sabati alakira ye ko nin ye khususiya dɔ ye ni dalilu mana a la. Ka sabu kɛ n'an y'o kɛ an y'an yɛrɛ kɛ sariyatigi ye wa foyi t'anw bolo fɛn mun sabatira an k'o sabati fɛn mun ma sabati an t'an da dɔ la. Ka sabu kɛ an ka nin diinɛ in taayɔrɔ de b'a la a tɛ taa kunfɛ. E hakilina t'a la ne hakilina t'a la wa ale fana ta t'a la. An bɛ hakilina bɛ tugu jumɛn de ko Ala ko kira ko sallallahu alayhi wa sallam. Ni mɔgɔ mun t'a bɛn n'o ma an b'o ta n'a ma bɛn o ma i bonya b'an yɔrɔ an bɛ taa in bila. Ka sabu kɛ an ye fɛn dɔ fɔ an bɛ segin a kan ko in ye alijinɛ ko de ye walima jahanaba ko. Imma i ka taa don alijinɛ kɔnɔ walima i ka taa don tasuma kɔnɔ. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wa an t'an ɲɛ tugu ka tugu mɔgɔ si kɔ ka taa an yɛrɛ jeni dɛ. I ka d'an ye dɛ mais an yɛrɛ ninkun ka d'an ye ka tɛmɛ i kan. An b'a fɛ an ka kisi lahara don wa alisilamɛya nana de an ka baara kɛ n'a ye an ka kisi lahara don. A nana o de kama hali n'a sɔrɔ la kuma dɔw bɛ ka fɔ ko silamɛya nakun tɛ an k'a kɛ an ka kisi lahara don. I yɛrɛ bɛ ka kuma min fɔ i b'a dɔn k'a fɔ nkalon b'i da. E bɛ ka bato kɛ de yasa i ka kisi lahara don. Ala y'o ɲini an fɛ. Ala k'an ka fɛn mun kɛ an ma seko damajira kɔ la. A k'an ka fɛn minnu to yen an b'o bɛɛ lajɛlen to yen. An bɛ Ala deli Ala k'an kisi. Ala k'an kisi. Idan khasa'is ninnu dɔw fɔra minnu sabatira dɔw fana fɔra minnu ma sabati. Kitabu caman b'a la al-khasa'is al-kubra lil imam as-Suyuti ale ye caman fɔ a la dalilu t'a la. Ka sabu kɛ waati dɔ la ale bɛ farali kɛ ɲɔgɔn kan lakin laysa indahu at-tahqiq. Ale b'a fara ɲɔgɔn kan lakin a bɛ ɲuman ani ɲuman tana fara ɲɔgɔn kan. I b'a fɔ sufɛ dɔgɔɲini na a bɛ lɔgɔ ta a bɛ fɛn wɛrɛ fara a kan tuguni. Idan n'an ma ɲɛ an b'a fɔ Ala ye kira kɛrɛnkɛrɛnni min ye a k'a sɔrɔ dalilu b'an bolo dɛ. Ni dalilu t'i bolo a la i nana ni fɛn dɔ ye
ko da ala kira la k'a sɔrɔ ala m'o sabati a ye awa lahara do ala bɛ ɲininka a la dɛ am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah ka sabu kɛ an ka nin waati in na sariyatigi de ka ca bɛɛ b'i sigi nin bɛ daga nin tɛ daga n'i y'a ɲininka dalilu la dalilu t'a bolo o tɛ la an hakili ma tiɲɛ k'a fɔ an bɛ tugu k'o la idan ni ala sɔnna a ma bi walanda ko ala ye kira kɛrɛnkɛrɛn ni fɛn dɔw ye o fɛn ninnu kɔnɔ o de ye hakɛ minnu bɛ ala kira ye sallallahu alayhi wa sallam ala ye hakɛ dɔw wajibiya kira mantɔnw ka ala kira ye sallallahu alayhi wa sallam a ka kan silamɛ bɛɛ lajɛlen k'o dɔn wa i k'o sabati ala kira ye wa kira kanu fana ti dafa f'i k'o de dɔn ka baara kɛ n'a ye dɛ an caman bɛ kule la an ye ala kira kanu an bɛ kira fɛ kumakan dɔ de kɛwale t'a la dɛ e ko k'i bɛ mɔgɔ fɛ i tɛ tugu a kɔ n'a fɔra i ka tugu a ka sunna kɔ i bɛ dimi e b'o tigila mɔgɔ fɛ n'a fɔra an ka tugu ala kira kɔ k'an y'anw faw sɔrɔ nin de kan o kɔrɔ ye k'i fa ka di ye ka tɛmɛ ala kira kan n'i sar'o kan i tɛ kisi dɛ n'a fɔra an ka tugu ala kira kɔ k'an ka taabolo kɔrɔ yala mɔgɔ bɛ silamɛya kɔnɔ mun ka kɔrɔ ala kira ye wa n'a fɔra sunna ko non k'an ka taabolo kɔrɔ sunna de ye taabolo kɔrɔ ye jɔn ka sunna don kira ka sunna tɛ o de ye taabolo kɔrɔ ye o kɔrɔ ye ko aw bɛ taabolo kɔrɔ mun kɔ o tigilamɔgɔ kɔrɔ ala kira ye kɛ nin yɔrɔ in na a b'an hakili jigin kisa dɔ la an b'o lakaliya ka sabu kɛ kisa ninnu waati la a bɛ mɔgɔ nafa an ka cɛkɔrɔba ɲuman dɔ k'an to kuranna durusi la Moritani cɛkɔrɔba in sigilen tun bɛ Baraza de Kulubali don i balima don awɔ mais o ne tɛ kelen ye dɛ awɔ o ye Kulubali sunnamɔgɔ ye a bɛɛ ye sunnamɔgɔ ye ala k'a bɛɛ kɛ sunnamɔgɔ ye fɛn dɔ bɛ yen an k'o faamuya silamɛya de ye sunna ye wa sunna de ye silamɛya ye al-Imam al-Barbahari rahimahullah fi sharh sunna ko al-islamu huwa sunna wa sunna hiya al-islam silamɛya de ye sunna ye wa sunna de ye silamɛya ye e tɛ se ka ala batu cogo si la f'i k'a kɛ i y'a fɔ kira a kɛ cogo min na o de ye sunna ye o fɛn wɛrɛ tɛ o ala kira ye ala batu cogo min na a selila cogo min na an ka seli ten a sunna cogo min na an ka sun ten a ye jaga bɔ cogo min na an k'o kɛ ten a ye furu kɛ cogo min na an k'o k'o cogo la a ye denkuli kɛ cogo min na an k'a k'o cogo la a ye ziyara kɛ cogo min na an k'a k'o cogo la sunna bɛɛ filɛ wa ɲɛmɔgɔ t'an na an ɲɛmɔgɔ ye ala kira ye sallallahu alayhi wa sallam cɛkɔrɔba in diinɛ kun ka d'a ye kosɛbɛ a kun bɛ kɔngɔ jamana de la ala y'a kɛ a bolo dɛsɛra ye a nana sigi Nouakchott a sigilen ala ye nɔgɔya k'a ye kosɛbɛ a ye wari sɔrɔ wa diinɛ kun ka d'a ye waati dɔ la a kun b'a ka mobili ta ka balo san dɔgɔkun kelen ka t'i da anw nɔfɛ kungo kɔnɔ yen suraka bugu kɔrɔ yen nɔ k'a fɔ ko ale b'a fɛ a ka to kalandenw nɔfɛ waati dɔ la mais ala ye barika don a ka denbaya la denw sɔrɔla u ye kɔrɔnaw durusi dɔw taara kalan kɛ Madina ka segin ala ka barika don o la halisa ni cɛkɔrɔba in bɛ baro la don dɔ la o y'a sɔrɔ a kɔrɔkɛ de tun bɛ yen ni ko mun bɛ kɛ a b'a fɔ kira y'a kɛ tan an b'a kɛ nin cogo la cɛkɔrɔba in ko ayi ko an ye malikɛ k'an b'a kɛ nin cogo la wa ale ye malikiya fɔ a tɛ malikɛ yɛrɛ dɔn yɛrɛ a tɛ malikiya yɛrɛ dɔn ko dugu bɛ malikiya de kan k'an b'a kɛ mali a ko ayi ala kira ko tan an b'a kɛ nin cogo de la ko kɔrɔkɛ in k'a ma de n b'a fɛ k'i ɲininka fɛn dɔ la wallahi kuma a bɛ an mɔgɔ siran dɛ ko kɔrɔkɛ in k'a ma ko maliki ni ala kira ko jɔn de ka kɔrɔ dɛ kɔrɔkɛ y'a ɲininka de k'an b'a fɔ maliki b'a fɔ ko ala kira ko maliki ni ala kira ko jɔn de ka kɔrɔ o don de a y'a tigɛ di ne ma ko karisa k'a ye taa mɔgɔ nɔfɛ dɔɔni k'u t'a dɔn de wallahi o y'a sɔrɔ ko in kun ka gɛlɛn anw bolo kosɛbɛ n'i t'a la dɔrɔn an b'i bila tasuma kɔnɔ mais ne yɛrɛ sigira ka miiri wallahi a caman t'a dɔn de ni mɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ ala kira ka sunna taabolo wɛrɛ tɛ dɛ kira ye ala bato cogo min na an k'a kɛ ten wallahi u bɛ tugu a kɔ yala jɔn maa na mun tɛ ala kira fɛ an bɛ ka ala bato minnu kɛ an kun bɛ ala dɔn wa an kun b'a dɔn k'a fɔ bato don wa n ko ala kira de y'a fɔ an ye
ita fo mo shela ka fo ala ko ta kira ko ta ka fo yana fo cogo nyuma na ka bi bala mais mo chaman ta donde a foru yana ka fo tabulo ko do ko kana Allah me o don de foru ya ako doni ma de ko ala kira ni maliki ko jonde ka koro doni ko korogema ako mba nyini fe ka ya fama fe munun tebena wallahi nene tna dina sama sama ba sai ta don akama ko ala kira de chirawo ani maliki ce ni sa hake ne be me maliki ka tabulo aka famiyali dina o de cerna on bole ya yani do nga cere folo kale kuma ni famiya ko faale nyana fay ma famiya de nanya fa mo la famiya la dro ba famiya am yalla deli ala ka famiyal dama ne be kono idan hake do be ala kiraye ala wajibi aka mantonka aka ka ango dafa kiraye wa kira kanun te sabati fona keroye de ame kira kofo be ala kira fe anye kira bonawe dina ya nga dukono fenye awo bashite me yala tugra ala kira ko wa ni ma tuga ko tina fade kira ka yere de musoma salini mil mali nyine nga na folola nabe muluma dima la ughni anki min allah shay'an nima ala bato ni alay min allah rado ikado nga fo ite bode ite temede ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه كرا يكرشكو فرانيونغا كبنو هاشم فرانيونغا اكو بالمايا من نوچه ابلها ببلالها او بالمايا او سينجي او جروم بان نيوانچه مبو سما كو دفا مي اي على بتو de la harado ni mo ma ala bato netseka joina ala che kira ni fo aka a sodun kewi ko fo afurumuso ye ko fo ademuso ye ametla ka yere disi goshi on meta on ye karsala kawi dameti mani ala che de ay dameti mani ala che wa mo kam barati mo do aljina kono anyeni kuma ifa mesa ka tuguni wallahi baraka de ifa ka barati do ibaka barati do ikramo ka barati do iyere ka barakele وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون أو يري بارامك ودي بك سوي كيدو مني فاي نيمانك إباي نيمانك إكرام واي نيمانك نيماك أو تكيدو ده في ركا دوكة ده أما لا دليل على كدوكة نوعية إذن كرا علي حكمونو سبتي أي أنا بيولا لبنا بلوكا إن شاء الله تعالى حكم نونجا لكن أماكم بوتا أماكم بوتا أفضل فلو ودي كلمة يعني على كريم صلى الله عليه وسلم كافو على كجوندو على كتشيدندو نيكو على كجوندو إتالي بتو دي إبي على دي بتو نيكو على كتشيدندو إتاسوسو chama men kuma info kuma ikoro de balo ko ala ka jondo ala ka chidendo ala ka joye kray ebe ki kali ala kirala yala kan an kali jona ala amo kali koro mi ka fendo fo femunga bo ibolo kateme fembela jelenga ki ka kuma griano e wani kali fena munte ala e okoro e ko fende ka bo ibolo kateme alaka munu mo kali femare la o fende ka bo bolo ka teme alaka wa illa ni alaka bo bolo ka teme fembe ka ibi kali alala wa dobe nan nyinu fa ku kali alala galon ka bu kali me karamo mun nga bo bolo ka teme alaka na fara ku kali ola hali chena uteso kore kulle ka bo bolo ka teme alaka kira sallallahu alaihi wasallam angal limana ka fo alaka jondo aleni an ala yambe ya mariya angale de bato e ala tadi avec ala de ateke fenwere munte ala ye ni oke iyo iye ala tonyo wa iyo fe fana tonyo ka sabu ke iye fenkaye ani femu manka ala de nakaka itara ke fenwere wa ode tonyo ni wadu shay'i fi ghairi mawdi'ihi ni ko ala ka jondo ena ale bebela jereme ala de bato itali bato de ala de bato ena le bela jele iti dama ka shala de ibi dama ka shala de la ite de menyina fa tsefe mo na be de menyini ala de fe menini fora ka fanga na de menyini ala fe ala krafe anga nan dama ka shala anga nan kal na to
an kana fɔta ko ala kɛra jugu don ni ne ala kɛra juguya ye awɔ an jɛra n'a ye ka ala ka hakɛ di kira ma n'a sɔrɔ o de ye kira juguya ye an jɛra n'a ye wallahi an tɛ kira jugu ye anw bɛ kira fɛ ka tɛmɛ aw kan aw minnu bɛ k'o fɔ dɛ anw bɛ kira fɛ ka tɛmɛ aw kan ka sabu kɛ anw ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye ala kira ko de ye ka kira saniya ka kira bonya ka tugu kira ko sallallahu alaihi wasallam n'a sigira yɔrɔ an ka kuma bɛ o de ye o delilikɛla dɔ de la ka na ma ko n sɔn ala n'a kira kama n ko n b'i sɔn ala kama ko n'i t'a kɛ kira ma k'a to yen ko n b'a to yen n ko k'a sabu kɛ saraka bɛ di jɔn de ma a bɛ di ala de ma walima a bɛ di kira de ma ala y'a ɲini kira yɛrɛ fɛ ko ka saraka bɔ ko n sɔn ala ni kira kama n ko n b'i sɔn ala de kama ko n'i to sɔn kira kama k'i k'a to yen ko n b'a to yen i b'a to yen kɛ idan ka kanagɛlɛya kɛ fɛn dɔ ka fɛn mun tɛ bɛn saraka bɛ di ala de ma wa kira tun bɛ saraka bɔ n'a sɔrɔ a bɛ di kira de ma a tun b'a da a yɛrɛ ma kɛ idan n b'i sɔn ala de kama a ye sɔn ala kama yafa ma ala kama kana fɔ yafa ma ala ni kira kama dɛ a ye yafa ma ala kama nin bɛɛ bɛ ɲini ala de fɛ subhanahu wa ta'ala idan n'i ko ala ka ciden fana don i kana a sɔsɔ i kana ala bato sira kan n'a ma na ni fɛn mun ye a ye fɛn mun f'i ye k'o tiɲɛtigiya a y'i bali fɛn mun na i k'o bɛɛ lajɛlen to yen wa i kana ala bato sira si kan fo n'a kɛra kira ye sira mun d'i ma sallallahu alaihi wa sallam ala ye kira de yira an na a ma mɔgɔ wɛrɛ yira an na ala ye ale de ci idan ale cira ni mun ye f'an ka tugu ale de ko sallallahu alaihi wa sallam n'an ma tugu a kɔ a ci kun ye mun ye wa n'i ma tugu ala kira ko lahara don n'i taara ala b'a fɔ i ka segin ka taa kira ka damanda la o siga ka n'i minɛ dɛ n'i tugura fɛn wɛrɛ kɔ mun tɛ ala kira ye lahara dɔ i bɛ nimisa kuranɛ falen dɔ kosɛbɛ kosɛbɛ إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا ألا كتودي كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار يرى الله سبحانه وتعالى ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا مؤمن يبغى تقول لك رأكو جاكنا لا ردو على كيبي بلغني منك أكين بافني النتا هل لكم تقول لك رأكو جاكنا يا ويلتا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا هل لكم يعدو نكون نتقول كرساكو جاكنا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا ألا يموفو كلا يموفو أين لفلك أبوكا هل نكون يعدونكم تقال كراكو لا هردو كما يمفو موتنا فكده كمانا منافقو أني منو ميبانا تقال كراكو nɔrɔ mun b'u bolo a yelen bɛ sa mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen i ka baara ɲuman i ka limaniya nɔrɔ o de bɛ bila i ɲɛ lahara don ka saratu tigɛ u ka nɔrɔ a bɛ sa u bɛ mun de fɔ انظرونا نقتبس من نوركم ay'an kɔnɔ aw minnu tugura ala kira kɔ aw minnu ye limaniya jɔn ye ay'an kɔnɔ an bɛ dɔ ta u ka nɔrɔ la an ka lɔgɔ sara an b'an ka lɔgɔ minɛ aw ka tasuma na ala bɛ mɛlɛkɛw yamaruya u k'a f'u ɲɛna qila irji'u wara'akum faltamisu nura a ye segin aw kɔ nɔrɔ ta yɔrɔ ye diɲɛ kɔnɔna ye diɲɛ kɔnɔ n'i ma baara kɛ lahara don i bɛ nimisa dɛ hali minnu ye ɲuman kɛ olu bɛ nimisa u kun ka dɔ fara a kan jango e mun ye juguman kɛ jango e mun ma tugu ala kira kɔ sallallahu alaihi wasallam i ma tugu ala kira kɔ o kuma min bɛ f'i ye a nafa bɛ de kan wa o kuma in fɔli an t'a dabila an ka ala kɛlen bato an ka tugu kira kɔ an t'o fɔli dabila waati si mɛ a kun ye de
mun kulo be kuma in na e k'a dɔn k'a fɔ o de ye kisi sababu ye o fila dɔrɔn don sabanan t'a la wa man yuslim wajhahu ila allahi wa huwa muhsin ni mɔgɔ min y'a ka baara kolo ala ye i kɛra ɲumankɛla ye ɲuman ye jumɛn ye mun kɛra ala kɛra ka sira kan sallallahu alaihi wasallam liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ala ma lajarabi k'a filɛ mɔgɔ min ka baara ka ɲi ala ma baara caman fɔ dɛ a ko baara ɲuman de baara ɲuman mun kɛra ala kama a kɛra kira ka sira kan sallallahu alaihi wasallam wala an ka limaniya ni ala kɛra sallallahu alaihi wasallam ko ala ka jɔn do ala ka ciden do wa an ka siran dusukun na k'a fɔ ala kɛra nalen kɔfɛ sariya minnu kun bɛ a bɛ tusɛra a bɛ wulila kira nalen kɔfɛ foyi tɛ yen fo ala ye silamɛya mun di kira ma sallallahu alaihi wasallam wa kira ka cidenya a ye cidenya tɔ bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen baara tɛ kɛ ni tawurata ye kira nalen kɔfɛ baara tɛ kɛ ni injila ye kira nalen kɔfɛ a tɛ kɛ ni zabura ye kira nalen kɔfɛ a bɛ kɛra alikuranɛ de mɛ i bɛ silamɛ denw de ye bi minnu tɛ se alikuranɛ yɛrɛ kalan cogo la aw k'aw bɛ taa tawurata kalan bɛ taa zaburu kalan ala bɛ ne ɲininka tawurata ni zaburu la lahara dɔ wa e bɛ taa tawurata kalan i bɛ mun de k'a la i bɛ taa zaburu kalan i bɛ mun de k'a la i bɛ taa injila kalan i bɛ mun de k'a la e ma se ka kuranɛ yɛrɛ kalan k'a jɛ an t'a lajɛ an k'an yɛrɛ siri yɔrɔ la mɔgɔ bɛ se k'an fɔ ni yɔrɔ min na mun dir'i ma i ma se k'o kalan yɛrɛ fɔlɔ i bɛ t'i yɛrɛ bila fɛn wɛrɛ la ala ko muhaiminan alayhi kuranɛ in jiginnen kɔfɛ sariya tɔ bɛɛ lajɛlen tusɛra an ko alisilamɛya o de ye diinɛ ye diinɛ min bɔra ala kɛra yɔrɔ diinɛ fila ma bɔ ala yɔrɔ diinɛ fila ma bɔ ala yɔrɔ diinɛ kelen min bɔra ala yɔrɔ o de ye silamɛya ye inna diina inda allahi al-islam idan o ye al-islamu al-aam wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan o ye al-islamu al-khas silamɛya labɔlen o ye ala ye ciden o ciden ci a ye nabi ɲuman o nabi ɲuman ci k'a ta an fa adam ka taa bila kira la a bɛɛ tun bɛ silamɛya de kan a bɛɛ tun bɛ silamɛya de kan mɛ sariyaw tɛ kelen ye nabilahi nuhu alayhi salam ale damana sariya tun bɛ yen ibrahima ka waati a damana sariya tun bɛ yen musa ta tun bɛ ten isa ta tun bɛ ten wa ala kira nalen kɔfɛ ala ko o sariya in bɛɛ lajɛlen ka bila silamɛya mun dira ala kira ma de an ka tugu o de kɔ o de ye alislamu alkhas silamɛya kɛrɛnkɛrɛnnen o de la kira sallallahu alaihi wasallam a ko la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma la yu'minu billadhi ursiltu bihi illa kana min ahli an-nar a ko mɔgɔ si t'ale kibariya mɛn yahudiya la walima nasara la o tigilamɔgɔ ma sɔn ka limaniya ni fɛn ye ale cɛra ni fɛn mun ye k'o tigilamɔgɔ bɛ taa tasuma kɔnɔ anw dun ko bɛɛ k'i ta kɛ ko minnu bɛ yahudiya la k'u bɛ dɔ la ko nasaraw fana bɛ dɔ la kan bɛɛ bɛ ka ala kelen de bato subhanallah ne mun kuma faso ye awɔ yanni silamɛya kana o tun bɛ dɔ la mɔgɔ minnu tugura nabila isa kɔ olu de ye silamɛw ye o waati la minnu tugura musa kɔ olu de ye silamɛw o waati la olu bɛ kisi mɛ ala kira nalen kɔfɛ ko k'o bɛɛ bila ka tugu ala kira kelen ko sallallahu alayhi wa sallam o de la allah subhanahu wa ta'ala ko fa aminu billahi wa rasulihi wa nuri alladhi anzalna ay limaniyani ala ye wa aw ka limaniyani kira sallallahu alayhi wa sallam ani nɔɔrɔ mun ni ala y'a jigin n'o de ye alikuranɛ ye allah subhanahu wa ta'ala ko an ka tugu o de ko idan an ka limaniyani kira ye sallallahu alayhi wa sallam ka tugu a ko o y'a ka hakɛ fɔlɔfɔlɔ ye mantɔn bɛɛ lajɛlen kan a filanan an ka limaniya k'a fɔ cidenya ala kira y'a bɛɛ lajɛlen lase a ma foyi to yen f'i ko siri i dusukun na i ka limaniya n'a ye i ka da n'a ye i ka wuli n'a ye
ikana siga ka fo dinai fentore adafara de wa fe mun dafara fense ga faroka al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina. al imam malik rahimahullah ako fe mun no make dinai ala kira klela kira fatulen ko fo te ke dinai abanaw dina o dafara kira klela mais on me ka do fara dina ka dongo do mo yere dira ma masa ga baraka da be dongo da me do fara ka ko nin kai na sura kai ala kira kuma fo kira ma foite fe mo yanyu mai fo ka bela jele fo anya fo jugumai ayo bela jele wala wala nya nyumante islamiya kono mu ma fanya ga koro o juguma fana te mu ma fanya kira fatulen ko fe islamiya bana fe mun ko te islamiya yo te do akono tuguni o ko ni hakilna werede te islamiya yo ikallimaniya ka fo kira cidenya bela jele lase ya ayyuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata ala ko kirama fe lase ala fe mun jigika nemo ke mala sede kira sallallahu alaihi wasallam a hijira samuna arafa keneka juma doya la sara seli ko fe ako allahumma hal ballaght ala yala ya cide yala sewa ay sahaba nyininga uko yala se ako allahumma fashhad ntigi ala ka sereya ka fo nyala se wa kira bila jalala sallallahu alaihi wasallam ama foytoy o am sagana le fe ngura dina kono chokodi ka fo no ko ninkai na kun kai ala kun ba fo wal makira kun ba fo wallahi nyumante kira fatura ka soro fo fente dina kono ne mo be ka baraka na ko nyumando nyumante bi nyumante shine nyuman kun ala kun ba fo kira kun ba fo yala hawo nyumando ngata mara kira kawa aw be manto e ngata mara kira kawa la aw be ala do ngata kira kawa aw todo ndongo rawo be ka do fara dina ka ko ninkai dongo ninkai imaye bela jeren la ka tabulo bela jeren la ka jamakulu ala kan kishoma de ala kan kishoma idan bela jeren kan limaniya kasiri duskuna ka fo cidenya kira ya bela jeren la se ama fo to sallallahu alaihi wasallam asabana kala kira kanu sallallahu alaihi wasallam kira kanu abe fo dakono de me yala kewale be wa akewale de tebi abe fo dakono ko kira kanna mena fo rakika tu kira ko ibe tla ko kekele ko fo itubolo ko tawhidu ani sunna awo e dina re tawhidu ni sunna do abana fo ite kala kelen be batu ko kira ko sallallahu alaihi wasallam dina betene wa e ba fanga mu were de fo wada te ka fo mun to yo wa kira ka hake do yanka an ala kira kanu sallallahu alaihi wasallam kateme anninka an ala kira kanu kateme an fauka an ala kira kanu kateme an bauka an ala kira kanu kateme an denka an ala kira kanu kateme an nafoloka wa an kanu kateme fembe la jelenka ne kira kanu kateme fembe la jelenka ibe tugako meni kira kanu nenti bolo ita tugako ama ye mowero kanu kateme fembe la jelenka uka nyuma no ka juguma be nyuma yi oteya kasim ko yode kanu kateme fembe la jelenka mena soro kira kanu nembi du sukuna kateme fembe la jelenka ite foi bla kira ka sunna sallallahu alaihi wasallam wa ite malu ya naye ite sami mo maka wa mo ka jalagili tato kibe kira ka sunna toy ni yoro ina anchama be ame bo ko ya menan taranga dugula manga sunna mo ya dogo o ala be bo ko ya ala tiga dugula o hali kabla anchama be tede anchama be te nan taranga dugula o kama senina ama senina idan ku ama sola yala dina inta mogode kama niyata mogode kama abla ti nafa ni manya itugura ala ko itugura kirako kana malo ya nai ikungolo ko ta nai waso nai tara yoro abange kana sira mo nya
ni mo ngo ka biya fakiyete alhamdulillah ta fakiyete akan ye flachi abe mu de toro nale ya banga kuma fe wal ma ko e fara ben de lawa abe mu de tori abe mu de kila wani ko fente fi madina ngono bi babla de kira sallallahu alaihi wasallam ko jela ba ni mo mi yaka dina mine ka baraka nayi abe ko tasma kisere bi tege ikamne wal ma ikabla niya mine be kishi niya to ifana o yi halake toy kani ka dina toy mo kama de edana o de kama ale re danku yoyi nale masako ke nay la goshoka afu alhamdulillah ni te nyuman ka ite la goshi de ni te nyuman ka ite la goshi mekani ko fle kano kuma nunna me niya la metse ka nyuman ke wala ngala kira kanu sallallahu alaihi wasallam ka kanu ka teme fembe la jelenka Umar radiyallahu an dondola ala kira ko sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min malihi wa waladihi wan nasi ajma'in aw dola kelen kan limaniyat dafa faka ne ala kira kanu kateme ayreka kateme kan nafoloka kateme fembela jelenka Umar ko ala kira ma ala kira ikadiye de mais nin kadiye kateme kan kira ko Umar ma imal limaniya folo akima limaniya folo fikane ala kira kanu kateme ni yereka ni ko bena ala kira soro ika ala kira kuma bo ni fani ba ani yere ala kira ka kishi sahabo yo de famia wi ala kira kuma bo yorowla ni limaniyate ni kira kanu yerete amano gode kele do sefe ala kira nyinkar la sallallahu alaihi wasallam ma jogina ko fe sahaba do soro la munu nya akuviri kujo ani juguche fleshi be kana unye bala ala kira bu ko fe ko onde be sa me ala kira be kici wa kira te fara ado sara o jugola wadla Allah subhanahu wa ta'ala ko min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi cedo be ulukara mu'mine wa uyallahidu munta alaye uyallahidu intime ukara cetiguye faminhum man qada nahbahu adu sara wa minhum man yantazir do fana biga kono like wa ma badalu tabdila umayla matlekele ina fa umeka ile machogo nabi na fa ngomi ibani nabi shini ibani na uluma ilema ala ulutanu wa sahaba radiyallahu anhum ala kira demede ulu joli de kera ka islamiya jirsun foloson amega sahaba munun nenibi nulu kunte ala ta ko fe islamiya kunte sawma yaw woni ala kira balola ñogofe wo dina baraka ñogofe wo kira deme nu ni anu ka nafolo anu ka demayay wa kira fatu ya ka islamiya mun tu bolo ya ko chogola foka tu bela jele fatu ala kira fatu ya ka islamiya to yoromuna ulu se ko ke fo islamiya jitige kana se an feya asmane na sawma ya anga baraka nay an mutla ka fa kulu islamiyi anda laga kuma do fa mesega ka ni sahabo ma ke islamiyi anga seri ni sunna bla anga taso islamite ayate ni kira ka sahabo ma ke islamiyi anga dabla wallahi an tega ke islami munu nyu jija ka islamiya bara ka jihadu ke an ngado islamiya in kono ulu joli de kira ka yiri sun folo son yiri sun nana bonya ka denke an sigile ma ko ka dentike ka nyimi an ko te likulete islamiyi ka be kafira fora kira mo dama doye ede kafiri sunu lute kafiri amal maw wallahi kala ka sahabo fu samantiya mo tseka fo ka ba don ba do ko hal nukrana ayakum mana ka kira ka sahabo tan ni kira yere ku mutanu u yere ka u jogo nyumo anu ka bara ku mutanu jogo nyumo anu ka bara ku mutanu wadla Allah subhanahu wa ta'ala ko radiyallahu anhum wa radu anhum ala jara sahabo ma don baga do yaka dallu ken ko kira ka sahaba bela jeleme aljina kono wa ambe o de jigiya fana al imam ibn hazm rahimahullah
أكوني آية كفر رضي الله عنهم أنا جراوما ورضوا عنه أنا السلام نما فنا جرالوي أكو كراك الصحابة بالجنة كونو وأنسكالن تولا فنا سيرتو كلا يمونون تاوتو ما كرسبي الجنة كونو كرسبا كونو إبتا ما فودو سرو ما منتهى لسلجي تاچوكودو ونافو كرساي نينجي أي نينجي على كراك كفر أو كامورتيرا يالا الله سبحانه وتعالى كنت دون كافو بنا مرتنا يوكا الجنة كونو دوفو على يمونو كرا يمونو غا الجنة كونو دوفو يالا كرا كمبا دوني على كمبا فايوا كرا بفندو غلندو اتفندو غلندو ونيني فرافو كو وابيا ولا كو كرا تكو دو غلندا تادو وابيا كماتو على وابيا ايوا على كو تشودي قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله akum mo shite fendo golendo sangolo ndo ko la fona kere ala kelembe ni anga kuma yewa ala kuma te alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada ala to ya alimul ghaib ala be kodo golendo ma shite kodo golendo wa kira kunta do ngafo be aljina ko fo ala yukibariya yala ala ba do ngafo be na kafiriya ku ka aljina ko do fo wa yala tanaqudu be wa ala ka akil mandam na الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول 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 الله صلى الله عليه وسلم حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد الله سبحانه وتعالى قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم
وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. ni ayayin akan ambela jele lasra akan ane lasra akan nge lasra akan ali fana lasra ala ko cogodi qul in kana aba'ukum ako kira muhammad afuye nasr aw faw anaw dew anaw balmaw anaw furumso ani aga kabila mo anaka nafolo ay nafolo munu nyine ode kadawe kateme alaka ode kadawe kateme kiraka fatarabbasu ay makun like hatta yati Allah bi amri fu alaka ya mari alikana way muye way halaki dede bibina andun kadi anye kateme alaka kateme alakiraka an faw an baw an ga nafolo an ga kabila an ga dugu an ga ladaw an ga shegu ulu kadanye kateme alaka u kadanye kateme kiraka wala kan an sigi an ga makonolike yani alaka ya mariya bina wallahu la yahdi alqawma alfasiqin mo mun kara fasiku ye no bora alaka ya mariya kono alako katulu kana ku bla sira klenen kade Allahu akbar fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri ni alaka baba alikumay wa yuhadhdhirukum Allah nafsa ala ban lasira alayrenye alako nasro nunu ne kadanye katime alaka ukadanye katime kiraka ukadanye katime jihaduka alaka dinaka angan sigi an alaka ya mariya kankono وأنادوا الله سبحانه وتعالى لا يهدي القوم الفاسقين أي الخارجين عن سبيله مؤمنون برا ألك يا مريكونو ألك كاتلو كندا أمبلا جرينغا جتمنه فمنو فرا آية نكونو يالا أولو ماندي أو يكتمي على نكراكوا أنفو أنبو أمسو أنشو أنغا نفلو أنغا كبيلا anga jamana anga dugu anga lada anga shegu anga to ne kada yakatame ala kade kada yakatame ala kiraka sallallahu alaihi wasallam ala ko nasru nunu de kada yakatame ala ni kiraka aw kanga sigi anga ala kono abina femunka amala dile ala kana mine nanga barawi wallahi ni ala yamna nanga barakelo nye mo shite kishi ala ko ya'fu an kathir abi ya fa fenchama ala ka ya fama alaka ya faka bo alaka ya fama so ni ala yamene nanga barawi ambal ma an shite kishi ananina kala kira bonya kala kira karama sallallahu alaihi wasallam ka sankorota ka defa ala kira bonya li way wajibi ambela jelenka alay anya marianoy لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه كان الله سبحانه وتعالى أنغل لمن يناي أنغل لمن ني ألك كراي صلى الله عليه وسلم أنغا كرابونيا أنغا كرما أنغا سانكورتا كرابونيا لي كاتو بالولي ويواجبي أساليف أنا كفي واجبي القاضي عياض رحمه الله تعالى في الشفاء أقول كرا بوياني كاتبالو لي واجبي وفاتو لي فانا كفي كابونيا واجبي أبونيا لو يمي إكنا فمبلا على كراني نافورا على كرا كوتا كنافو كرسا كوتا na fora kira ala bato ni chola ika ko chola wa kira mafemu ngai kanoke ayi ya mariamu na ikoke ayi bani muna ikoto yi ikana ala bato shirasika fo ala kira na nifemu yo de kira bonya yo me ka fo anda ko na me kira bonya
ka kulena to ye o te dongili te donte ke wale do dongili te donte ke wale do ka kira bonya do jume angana wala to ye anga fo alaka jon alaka cide wode kun gari kira sallallahu alaihi wasallam wa alay kira bonya ni oye yoro chama kira ka sanayle Allah subhanahu wa ta'ala ko subhanalladhi asra bi 'abdihi saniya be alay alamunye shufe tama ke naka jonye mama wala to mo mangutu mun kadaye aya mangutu node tabarakalladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi qur'ana jigi wati ala ko kay qur'ana jigi aka jonka ode kadi kira sallallahu alaihi wasallam kila ko la tatruni kama atarat an-nasara ibn maryam inma ana 'abdun faqulu 'abdullahi wa rasuluhu ako angana da mateme ka riga kola ina fo nasara yadda mateme ka isa ka kola chugumuna ale alaka jone anga fo alaka jo ani alaka chide me kata kira mangutuni fewnye femunu masabati o yeka kira dogoyade me ka kira mangutuni fewnye munu sabatira o yeka kira bonyaye munu ma mangutuni fendo ye femunu masabati debe ala kira sallallahu alaihi wasallam aba bamso kono be kuma do fo hakili retamine ko kira bamso ye kono maya beke kama do nga fo ka kono mando tilekele o mungalo yi jonde o fi yala kira bamso ga do nga fo ka kono mando ni ala kira yi o be kira o be kira ka joro lawa jonde o fi ate kitabu kono o be sigi doro ka ku la kalu yere matendoro o ko e kira bonyaye o kira bonyade ibi ka kira do goyade e muso se ka konata chogodi fo kana wolo ka so kate fen kala mala o ke kira be bange wati muna fen chama fo de ko kira kuma na de babe kalo fla amandele ko me ka ta mana kalo nani ko kamane ngoro sambina ni be baram go kira ko sanfla ka kumbo barake ite malo ya mo masa munum bi ko ite malo ya masa wallahi karmo do bo timalo ya wade ni ba do nga fo mo meki la hakili mando kanga mo la hakili masa ibn al-qayyim ga kuma ya mesa ga kaya ande la ka fo ya shin chama ako mo munya ka sobla kaka barab la kani lame atigila mo nana de ndu skunda ile lenfle mun kadi asena kono akika mo lo atigila mo made ni ma lo ma bita mo lo jonde ma me bita mo hakili barani kuma doyi kabako kuma do de kabako kuma do de wa kuma mu fana be mu yana kabako ka temen nimbela jelenga kata qur'ana ayo do ta ko tura kunga chogo de la ka tafsir do dama debbi ala yenda madele ka me wate kitabu kono ko wa taqallubaka fi sajidin ko kira mabo kafira ko kira bonson shite kafiriye ko wa taqallubaka fi sajidin ko kira bora mo la mun ko me sujudi ke hal qur'ana aya siyaqu aya nana contexte mun kono iba korodo ka soro ima tafsir kala ala ko chogodi o aya nye ako alladhi yaraka hina taqumu ko ala mumbiye kumana me be wule ka joka seli kele wa taqallubaka fi sajidin ani be yele mayele mun ke sahaba ni nyon ci jama seli kono wode tewa ankara mo biya wode tewa qur'ana aya mo defwa ko wa taqallubaka fi sajidin ko kira bora sujudi bagawla seli kumbe yano cia ko ala kira bora sujudi bagawla ko ala kira mo ke shima ke kafiri subhanallah ede bado wal mala de bado o ko kira ka dule ka tamala ede kake ala ko chogodi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha ala kira ite mo kana mo mun kadiye tafsir tigi bela jelen bela ka kafo ko ya fancini Abu Talib afatulen ko fe Ali ibn Abi Talib na ko chorbe fatura de akona fatura ta dinga do tiga ko Allah be ka bla kono benkele no ka kafo ala kira ma duwa ka ye wa ma ala ya fadelahi kira ko kabe ala ya fadelahi ala ya aya jigi ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم
beko nin jigina Abu Talib ka akate me ala kiraye ani munul liman yaraka fara ala kiraka uka ala ya fadeli mogoye mogomunu sara kafiriyaka wo bado nga fatasma dungewdo wama kana istighfaru ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna ibrahima la awwahun halim akona billahi ibrahima kayya fadeli afaye akunye lahidu de taye ayo lahidu ne dafa me kumana mun ayado nga fala jugudo tabarra'a minhum ayata yafla ko kabala ko ala kira ma bo mo shila ko e kafire iba sura ala kira kade ka tama ala kange ala ka kulli mandama ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ألا كركم الدعوة اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا ألا إكنا من أن يكونوا ملككم أنغن دعوة شاهد كودم بليكم بك شايني واتلا كتالا كرام مغتونو فندوي أنا مدين مغتونو فندوي بك كرا دعوة دعوة يلا صنعما ولا ناتا haken nun to anu dafa ni ala yi wati jirana ni ala manga junya jirana ambi Allah subhanahu wa ta'ala ala ko wati jirana wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh